o kungo bolen kono o ye a belena tefilin tabaw ka bara ko jabi nyuma babora ka sangani jeune kalo klemwan flaye o ye bara ke bara muna o tara tegada taji réseau do kan mamunu ni olu kunbe ka taji fere ka soro atikeni sharia kondaye anga tefilin tabaw ku tara tegada o réseau bado kan sigaso marabolo konnala wal masri tabaw ka nyama ka cikan konnala ya ka fo ko mobile do kunbe o bolokoro o kemme ka mobile munu camion la mando ka taji sabakoro do akonna la ko lara wulu tara o tegada mobile kan taji barkon keme ani bi sabani wolon fla o kun do lombe akonna la ani fota se bouton keme saba 20 litres 25 litres bouton mu kun famme tep taji la fota se barkon nangolo bi woro ani duru kunbe o bolokoro bouton 25 litres bouton tan nani o fana langolo kume o bolokoro ko segasegelu bela jenera ka fo ni manunu be kataji ngana munde mata don taji nunu be ta di jugu de mawa o stratigar la fintiga kawye segasegeli larawulu ke kan taji manunu ngana mun kala nunu ka tegada uka kuka ni bara enka alajo o masiri tabo ka nyama ka fo ko ni bara mi sabuye malido me kataji nunu ke kadankar ko la wa abeta stra jugu fana fe haka ja kataji doni kata di bamancha wali wakala tigla moma ko ni onya nyongo ni réseau fin be no ubena wulika joni bara ko giriya akama yasa kaseka ni nyongo walu ka okele umasi taboka ni mara ka foko ni ma fin sigara mala ko mu mekani walna nyongo ke uka kanabo chefrin taboma yasa upseka tase ni réseau ko fone numa ka usochi chokomna taji kanata di juguma akana ngata sram fa seka teme ofe ameto taji ko buna kunka DCC mawo munu be son ko la koloshi abolo fram me bamako olu ye larawul ni segasegelu konnala ala ni madoka damakashi ani wele kanfe bamako DCC mawtara o tegada madoka munu kumeka uba ka taji fere ko inkele comme sera 13e arrondissement olu mawde wulika jo kun foloke ka segata tegada taji station a Geranka ni wati nan erame ka fo kuye manunu soro taji 20 litres bouton chaman barebe o bolokoro no kun kemme ka u banka fere kibaro bela ere ka fo o be ka ta fere geleare la ka ta fere japma dogola yasa ka se ka taji ko gelea ko sebe o seratigar la ka soro jamana nyama ka wulika jo bela jelenke songo folono amanga tamamunka wa felo bela jeleme ka ke ka taji la koloshi u ka se ka do bamako ani ka taji clan chugula beb se ka tay soro chogomna mali marabolo bele konnala ko ni ngana walna nyongo ninte to ma shi bolo nyangini balini ma fa meteka mana nka ene nyangale mukaka ibe o soro onye mame ni walen kan watina be fintila kawka bolo kan ko be ka se ka laje akoka ngala tige sira mun fe kena ko buna kunkan saji famu togola don dien kuru karakono atako mugani konontona o bara o kera anga jamana ye alanyene maya ko saji famu ye kena tigla mo musula kawye munu ni u joro ka bon kosebe kena ko buna kunkan o be demendo musula kawma jango jibato orla akaka o togola do en kasega nyene maya ina fo dien ya ke chugumuna bi sogomada na sebe kono anga jamana ye ni saji famu ni musoba chasirleun munu joro ka bon kosebe kena kola kuka chasiri nuka wulika jo ka akofuye ka barake baramoni abena ni anga kena sinsiniye akuma kuni o nyina santa la nyina mali o yata kada ko muso barakala nunu ni o muso kena tikla ma nunu ye olu de joro ka bon ko sebe kena ko la kena ko munabe sabe ka jamana nyeta ke ko sa famu aka jaw ka sega deme ku korma do ka barawla ameta kalanko srafe IFM ni o ye kalanfo ka kalanso ye oluka san kuncele kimelu o baraw kera bi sogmare na anga jamana fan bela jelen fe IFM ayrame ka fo ma batan nani ani keme wolum frantani kele ulu debna ni IFM nyongonda inke mali fan bela jelen konnala institut de formation de maître Julien Nyerere amdalay ase konnala baraw kolobun kala kera bi sogmare na anga jamana kalanko nyamaya so ni o directeur national de l'enseignement normalier monsieur Bouakar Abdoulaye Fokatase directeur du centre des examens Kimelu o Soba Nyama monsieur Zanou Ezemu Aguissa Maiga olude ni boy ni Kimelinka akolo bon karlike
arame ka foko kalambon tan ani kononton avec ka ke orla flabe bomo ko nala no mamunu kan barake la delika ondur maka fo u ka bulka jo ke ulu mena ke kalanfawye ulu kolo kan gira ya sa obsagana donia grimandi chifina ko ma chogumna spécialistu an fukata se général suma nonu bela jele ni baranke ameto kalanko srafe groupe scolaire diri school ni oye kalansoye asigime nyamana kaw feno kadamne jardin d'enfant kata se secondaire ma ulu yoka san kunchali baroke sibiri jean kalo klemwa ani wolonfla kalande mu ni ulu joro sama soro munu ye seba soro ko seba oye lajal kelon an fota se ka galab funi seba ni oye attestation ye ko duma kene ka demasa ulu chama kumbe dili school kona la kebamte fanfe mun bora no sibiri do ame jamo laje. Je souhaite à tous les élèves d'excellentes vacances. Revenez avec encore plus d'énergie et de motivation pour relever les défis de l'année prochaine. Vive Dilika School, vive l'excellence scolaire. Kadam ne jardin d'enfants, premier cycle, katab la seconde cycle la, Dilika School ye kalanso baye, mon cycle no nyamana dugukoro, terminisi flanana. Kakeni ukanyina san kalambla nyanyalu ye, uye kene sigi kene muka, nou ye galabu foni sebe attestation, ani lajalaun di kalandeuma, munun kara sana dondon ye, uka kalambon bela jelen kono. Ni kene ka, Dilika School kalande buruburu nou, jardin mao ye mao dabali ban, nou ka dontaw ye, o ma sebaja kafo kalanso ina, uye kalan supasima nyuman soro, kalanso nyama so, a kalanfaw, ku bela jelen ka, chesiri nou ka wulika jo sebentia. Sone sela, asin goita. Ae, kuligoro, sigaso, segu, manti, tomatu, gao, kidal, taugeni, menaka, nyoro, buhuni, joila, kuchala, kita, nara, badangara, san, duasan. Je chante les rap de l'alphabet. Poum, tcha, poum, poum, tcha. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nous sommes là pour faire la fête. Muso cɛsirilen mun ye kalanso in bila sen kan a kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ kalan ye sifinnaka ka ɲɛnɛmaya gili de ye o de la ko a y'i sɛbɛ don kosɛbɛ kalanko la jango denmisɛn buruburu wa ko kalanso in kɔnɔ ka daminɛ kalanfaw maa fɛn fɛn baara kɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a kɛ ni sɛbɛ ye baara sariyaw labatoli o tɛ musalaka maa si fɛ. Bɛɛ b'a dɔn ko jamana ka avenir y'a ka denmisɛnninw ye. Donc, nous faisons pour contribuer au développement du pays. Nous avons idée sur l'école bâtie. Idée nana maître ou dépend de la maître ou un conseiller ou école c'est important ou école important c'est nous sommes en plus dem se nous rebe ko ko lo de kadine surtout quand jardin de nous lui rek kadine ko so ba menace qui mou la je beaucoup activité OK donc juste pour le développement du pays. Bon dans le Galantais tout d'abord rigueur. Ni ibe fin fait que il a projet fin fait qu'à école à projet fin fait faut que rigueur kakala rigueur discipline en travail ka discipline ka assurer école là surtout il va mettre ou à côté là parce que discipline mesdames l'école mettre de la florian il va c'est école dema donc les disciplines assurer vraiment à la fait il va te mener résultat là. Dilika School ka kalambla ɲɛnajɛ in kɔnɔ denmansaw caman bɔra ka t'u denw bilasira u sewalen ka sanga ni sifinnaka ninnu ka jaabi ɲumanw ye. Anw ta ye nisɔndiya ye ni kun y'a fɔ anw ye k'a fɔ ko le cap de Sirakoro ko ni ɲɔgɔn établissement bɛ se ka sɔrɔ à 2 ans d'expérience seulement san 2 u y'a fɔ cogo min na san 2 k'a daminɛ maternelle la ka na cycle primaire la ka b'o la ka na DEFU la ne ma fili ni y'u ka première promotion ye DEFU la mais ils ont pu faire 99%, je dis bien 99%, 2 ans d'existence, première promotion. Donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ déjà o école ni mɔgɔ min bɛ fɛ i den ka reçu i kan k'o bila ka n'o école la et Dilika School a bɛ ɲamana
mais mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi ɲamana n'a lamini n'i y'u ka complexe jɔyɔrɔ lajɛ a ɲɔgɔn tɛ yen. C'est équipé encore d'une salle informatique avec des connexions de haut niveau. Quand nous avons ni fait a bɛ fɔ ne ma ko kalan ye sérieux de ye quoi. An ma wɛrɛ la k'a fɔ Delika School mɔgɔ kɛ mɛ ka lahala bɛɛ lajɛlen ta yaasa ka denmisɛnw lafiya. Dr Ibrahima Traoré ale ye baro kɛnɛ sigi ani Segu cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni juin kalo tile 25 ye balanzan kɔnɔna la ministre yɛrɛ k'a fɔ ko a kun ka kan o ni jamanakuntigi kɛlen ka ɲɔgɔn ye cikɛlaw ka jalajɛba ni o ye conseil supérieur de l'agriculture ye siratigɛ la ani Segu cikɛlaw ye baro kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɛ mɛ ka fɛlɛ ni wulikajɔ ni dabali bɛɛ lajɛlen ta cikɛlaw bɛ se ka ci ɲuman kɛ ɲina san kɔnɔ ka jaabi ɲumanw sɔrɔ cogo min na a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛba mun bɛ an ka jamana ɲɛmaaw bolo ni o de ye ɲɔgɔn ye de mun kan ka kɛ cikɛlaw ka ministeriso bunakun kan ani fo ka taa se bilankɔrɔ baloko sira fɛ sécurité alimentaire o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye ko o jaabiw ko k'o ye alikuranɛ sanuman kalan ka duwawudenw kɛ kɛnɛ mun kan ni au conseil islamique ani fo ka taa se maa caman nana ka se ka taa duwawudonba kɛ an ka jamana bɛɛ ni keleya o ka se ka sinsin kebamte fan fɛ mun b'o kɛnɛ kɛ an ka jango lajɛ. Kabi Gale an ka jamana ye dɔnni ni diinɛ jamana kɔrɔba ye k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ bɛn jugu farafaralikɛlaw u bɛ ka maa nanamasumalenw joli bɔ ni hakilina mun ye marabu di Mali u ye don kelen ta ka alikuranɛ sanuman kalan ni ka baaraw kuncɛla ka jamakulu wele yaasa ka taa duwawudonba kɛ an ka jamana ye bɛn ni keleya ni basigi. Alhamdulillah an bi Ala fo ka Ala barikada Ala min sɔnna ka bi yira an na Ala min sɔnna ka ɲinɛ san fɛnɛ jira an na anw ye Mali muru denmisɛnw ye an farala ɲɔgɔn kan an faso de ye an farala ɲɔgɔn kan jamanadenw de ye an y'a ye an bɛ Asura kalo de la silamɛw ka san yɛlɛmɛ don an y'a ye san o san an muridenw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ mɔgɔ wɛrɛw b'a kɛ dɛ mais an b'a kɛ parce que an ka récépissé kɔnɔna na an ka devise dɔ ye nin an ka laɲini dɔ ye nin ye biti ɲɛnɛman dɔ de ye nin ni san yɛlɛmɛna ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanadenw ye masiba min tun bɛ an ka nin san in kɔnɔ Ala ka don an n'a cɛ hɛrɛ ko min bɛ yen Ala k'a sama ka se an ma an y'an ŋaniya bi ka ɲinɛta in k'a bonya kosɛbɛ ka lɛtiri bila ka taa fan bɛɛ an ye présidence écrit ka gouverneur écrit maaba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka faamaw k'u bɛɛ lajɛlen écrit an bɛ fɛ ka min kɛ k'a ɲɛf'u ye Ala sɔnna caman sira kɛnɛ kan an jɛra ka dugawu kɛ an ye wurudiw kɛ wurudi minnu kan ka kɛ spécialement an ka jamana kama an ye yaasi kalan spécialement depuis sɔgɔmada in na an bɛ kalan na an y'a o fɔra ɲɔgɔn kɔ ɲɔgɔn sama-samaw la n'a bɛ wele ko jitɔku olu de y'u ka jaabi bɔ ka bin juin kalo in na n'o yɛrɛ k'a fɔ ko farafina kɔnɔ bi dɔrɔgu réseau cayalen don farafina gun fan caman kɔnɔna la wa ni maa mun bɛ dɔrɔgu ka dɔgɔ kosɛbɛ k'a feere k'a min hali a sɛnɛyɔrɔ ko farafina ko o bɛ ka bonya kosɛbɛ nin kulu in olu ka kɔrɔfɔniw ka jateminɛw la Faransi jamana kɔnɔ maa 11 olu de nin tora pankulu dɔ ka foroni senfɛ kunungo kari juin kalo tile 28 a kɛra tɔnbilɛn ni o bɛ Nansi fɛ ko ni maa minnu salen filɛ nin ye fɛn mun ye kalanfaw ye ni o ye denmisɛnw ka kalanfaw ye o maa 5 ɲɔgɔn bɛ a kɔnɔ fo ka taa se kalanden 5 ɲɔgɔn ka taa se fɛn mun ye pankulu bolibaga yɛrɛ sigida in a préfet ale ka kɔrɔfɔw la Sawuda jamana kɔnɔna la maa 14 olu fɛnɛ nin tora kunungo pankulu dɔ